notre Issa Kamara. Ne kɔni personnellement ne t'a fɛ bi ne t'a fɛ sini parce que n'a fɔra an faw n'an baw ma an dege fɛn minnu na k'o tile se kuncɛ fɛ an denw n'a mɔdenw kana fɔ ko cɛnimusoya bɛ kɛ cogo min na ou bien homosexualité ko fɛngɛ vraiment ne kɔni ne ma jɛ n'a ye ne ma ye wa an ni mɔgɔ fɛn fɛn ye baro kɛ olu si ko a ko tɛ ɲɛ. Gouvernement ka di fɛn bɛɛ sanfɛ an ka sigi fɛn bɛɛ ka mɛn an ka dugu kɔnɔ ko homosexualité kuma bɛna n'u tɛ fɛ révolution wɛrɛ ka wuli tuguni 91 kɔfɛ u ka nin kuma bɔ donc u ka taa n'an ka silamɛdugu kuma ye u ka taa n'an ka éducation de base ye u ka taa n'an ka culture éducation. I b'a dɔn a tɛ bɛn dɛ jamana si ma faamuya fɔlɔ a daminɛna Tunisie u banna u ninnu bɛ se Mali la Hollandais dun y'a fɔ n'u tɛ se u k'u ka wari lase an bɛ histoire min kalama koyi 1 milliard 900 millions 99 000 francs o de dira le directeur national pédagogique denmisɛnninw man ka kalan nin na. Quel cɛ ka ɲɔgɔn furu muso ni muso ka ɲɔgɔn furu o bɛ se ka kulo denmisɛnnin kulo la tuguni. O tɛ diɲɛ yɛrɛ cilen ye wa hali banquew tɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ hali bamuso tɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ. K'o tɛ bɔ ne a t'an avancer a t'an réussir. Denmisɛnninw ka ni cɛnimusoya taabolo kan mɔgɔ tɛ kalan o kan o tɛ fɔ ekɔli yɛrɛ la o. Cɛnimusoya mana don ekɔli la ko k'a kalan o bɛ komi n'i ye bolo ɲini i na tila ka woro ɲini. Ka taa fɔ dala fanga la an ka denmisɛnninw ka kalan ci n'olu fana ko k'u bɛna nin don kalan na o tɛ ekɔli ko dabila an ka kɛ madarasa ye.